anw ka kɔrɔlen ye. Ni maa y'i kɔfa dɔn, a ka ca ala fɛ, i bɛ yɔrɔ min, i y'o dɔn. Wa i yɛrɛ kan ka taa yɔrɔ min, n'o fana dɔn koyi. Bi anw bɛ Dankɔrɔba ale ta fani fɛ Muntugula. A bɛ a yɛrɛ ka sigida min na, n'a bɛ s'a ma, baro bɛ sen na koyi. Baliko Amadu pasi ye k'an ka ɲɛnajɛ dumantigiw fo. I ka dɔn k'a fɔ Baliko Amadu yɛrɛ ye nin fɔ n ye dɛ. A ko Adama, ko bɛɛ ye denmisɛnya kɛ fɛn dɔ la. Nin de y'an ka jamana kɔrɔlen ye. A ko n'an banna nin ma k'an nɔrɔ fɛn o fɛn na, an bɛ nkalon la koyi. Bi i ka dɔn an bɛ Muntugulakaw fɛ yen nɔ, farada sabu ɲuman. N'i ye o ɲininkali kɛ, o ye Amadu sigida ye dɛ. Wa ni Ala ye ɲuman se yan, i tɛ fɔ sabu kɔ. Amadu ko an ka sabu ɲini, Amadu ko an ka sabu sɛgɛrɛ, Amadu ko an ka sabu dɔn, an ka sabu nafa dɔn, an ka jɔyɔrɔ dɔn, an kana maaya k'an kun fɛ. A ko Adama, n'an tɛ bi la, masakɛba n'a sugora, nafolotigiba n'a sugora, hali dutigi n'a sugora, a tun bɛ duden dɔ ɲini, a b'a lakali min ye. I kana sugo k'i makun o kan. Ala kuma n'i fɛ. Amadu ko Ala ka kuma jɔnni fɛ? A ko sira si tɛ fila ye, sira kelen don dɛ, o de ye sugo ka ye. O tuma na, ni Ala sɔnna, Amadu, hali bi anw ko sugo, maaw bɛ kamana gan. Maaw bɛ sugo k'u to tunga fɛ, maaw bɛ sugo ka u to denko hami na, maaw bɛ sugo k'u to bana na, maa dɔw bɛ sugo. Maa dɔ ye sugo fɔ n ye, a bonyana hakili ma, halala kale man di k'ale sugora a yɛrɛ bakun na, a bɛ bana dilan kan, a wulila ka sɔrɔ fɛn t'a la. Amadu, i da don sugo la ɲi, maaw tulomajɔlen don. An bɛ ORTM kan. Seko Amadu Sidibe, Baninko Amadu, sugo nka ni malefinya tɛnɛ. Kosɛbɛ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, a ka sɛbɛnfɛn bɛɛ kɔnɔ, minnu n'an dan b'a la, ko ale ti nabi ɲuman bɔ bilen, mais sugo ɲuman a n'o da maaw la. Ne cɛ. Ala ka fɛnba caman nana sugo. Ala ye diɲɛ da dɔnni, nka a bi diɲɛ wuli dɔnni. Dɔnni tɛ yen ni Ala tɛ, mais Ala m'a ji ma, o de y'i ta ye. Ala b'a fɔ: ma yafitahilahu mina lasi mina rahimatan fala mumsika la wa ma yumsiki fala mursila lahu min badihi wa huwa al aziz al hakim. O ye tiɲɛ ye dɛ. Hali. A ko ne Ala ye bonya min jɔ ma, n ye kɔrɔta min d'i ma, ka si min d'i ma, a k'o de y'i ta ye. Ne Ala kɔfɛ, jɔn tɛ se k'o minɛ i la. Wa n'i y'i ko ye fɛn min na, ne Ala kɔfɛ, jɔn tɛ se k'o d'i ma. Nka Ala m'a fɔ mɔgɔ tɛ maa mako ɲɛ dɛ. Bari Ala tilara k'a fɔ: a di o ni a si tɛ bila komi a ye n wele a hamiw la, a jɔrɔnankow la, n k'a jaabi. Bari ne Ala tɔgɔ ye fa alu lima yuridu, min ma ne Ala diya, n b'o kɛ. Sami Allahu limani hamdahu, maa ka di n ye, n b'o kanu k'o jaabi, min ka di ne Ala yɛrɛ ye. O kuma na sa, Baninko Amadu a ko maa min n'a bi sugo, e bi sugo tuma bɛɛ k'a ye i yɛrɛ bakun danbɛ dilan kɔnɔ, farigan de b'i la, i dekunlenba don, nka n'i wulila i b'a sɔrɔ foyi t'i la, o tɛ bana ye, o ye kɔnɔrɔfili de ye. Hadamaden min kɔnɔrɔ fililen don waati bɛɛ, o de ye o ye. O kɔnɔrɔfili min filɛ, o bɛ saraka ni fɛn min ye, birifini y'a saraka ye, o y'a dɔ ye. N'i b'a fɛ ka nafolotigi saraka bɔ, a bɛ bɔ cogo min na, o dɔnnen don. O ye birinkafini wɛrɛ ye, o ye golokɛnɛ ye. Golokɛnɛ, ni hakili b'i la, n'i ye weleli kɛ, golokɛnɛ ɲɛ bɛ f'i ye. O birinkafini ye fila de ye. Maa bi dɔ sa sugu la k'o don i ni nɛnɛ cɛ, nka bagan yɛrɛ dɔ bi yaala, o birifini b'o la, o ye golokɛnɛ ye. O tuma na, maa min bɛ sugo tuma bɛɛ k'a ye farigan b'i la, o saraka bi bɔ ten de. O tuma na sa, ni maa min bɛ sugo k'a ye tuma bɛɛ, e bɛ sugo k'a ye e bɛ sira dɔ fɛ ka taa, bɔgɔ bɛ sira in na, f'i bɛ turundu turundu bɔgɔ in na, o tuma i bɛ sira min fɛ, sira ɲuman tɛ. I yɛrɛ b'i ka adamadenya vérifier. I kɛ mana kɛ jago sira minɛ, sira man ɲi. N'i bɛ taama sira kɛ, a ɲɛɲini, n'o tɛ i curonnen ye o ye. Ni maa min bɛ sugo waati bɛɛ, e de bɛ sugo k'a ye aw bɛ ka ci kɛ ni daba ye ka dugukolo siyan, n'o y'i sɔrɔ tunga fɛ wali i bɛ so tuma bɛɛ, i bɛ don saya dɔrɔn. N'i sugora k'i ye ka mɔbili ko kaban, o ye fatuli ye, fura foyi tɛ o la. N'i sugora k'a ye i bɛ ka brouette pousser, o ye sudon fana ye, i bolo bɛ don sudon dɔrɔn. N'i sugora gakura jɔlen la, o ye sudon ye. N'i sugora fana pɔn bililen la, o ye balimasaya ye. N'i ye bɔgɔ kɛnɛ kɛlen ye k'i sinji jɔ, farikolo bɛ mun, o ye balima dɔ fatulen ye. O tuma na fɛ, saya bɛ nin cogo la. N'i y'a ye i balima dɔ bɛ ka daga kɔnɔ dɔ sani, mais foyi tɛ daga kɔnɔ, o ye balima dɔ ɲi dumuni bannen ye diɲɛ kɔnɔ, a bɛna fatu. N'i sugora k'a ye avion binna baw k'a yɛrɛkɛ duguma, o fana ye saya dɔ ye, jigitigɛ saya don. Maa min ka bon kosɛbɛ, o y'o de ye. O tuma na fɛ, ni maa min sugora ka kalo ye, kalo kelen, fila, saba, o tuma Ala bɛ nin sɔn denw na ka da ɲɔgɔn kan. I kan k'a den bɛɛ saraka. N'a kɛra kalo ye kaban, i b'a bɛɛ saraka ni sagajigi kanfin ye. A bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ maa ye, i kumakan bi don minnu tulo la, wa u bɛ k'i sago ye. N'i sugora tile la, kelen, fila, saba, o ye tile de ye, o ye awa jalatigiba wali faama wali masakɛ. A bɛ saraka ni sagajigi kanbilen ye a kelen kelen bɛɛ. N'o ma kɛ fana, o tuma den fana bi ban i bolo ta ma. A bɛ kɛ cɛfarin de ye, a bɛ kɛ cɛ gɛlɛn de ye. N'a ma muruti k'a jɔ donsoya jɔyɔrɔ la, a bɛ kɛ soma ye, cɛfarin. Wala a tɛ segin a kɔ ten nkalon kan. O tuma o den sugu mana kɛ an bolo, an bɛ yɔrɔ min na, n y'a dɔn cɛfarin tɔgɔ man di. N'i kɛra cɛfarin ye yan dɔrɔn, i bɛ tɔgɔ jugu sɔrɔ. O tuma na, ni maa min sugora sɛba n'a denw na, i bɛ n'a ye wale nafolo o bɛ mara i bolo, a bɛ tiɲɛ, i da bi don kuma la. Ni maa min sugora ba la, bakulu wali ba kelen, i da bɛna don kuma la, nafoloko kumaw la. Ni maa min sugora waati bɛɛ lajɛlen na, e de sugora, i nu bɛ awa bo kasaw la wali fɛn dɔ toli kasa, i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ waati i ma sigi ni fɛn min ye. Ni maa min sugora ko fiɲɛkolo wulila, a ye ɲamaɲama cɛ k'a bɔ i kan, o ye nafolo ye i yɛrɛ kelen tɛ se ka min yɛrɛ baara bilen. O tuma ni maa min sugora, i ye sagajigi jɔlen ɲɛfɛla ye, i y'a gere fila ye wali lɛjigi, i bɛna mɔbili dɔ sɔrɔ mɛ katikati don. Ni maa min sugora, i bɛ ka sumanakunu boli dugukolo jalan kan, mɔbili min b'i bolo, o y'o tiɲɛnen ye. N'i sugora ka a ye e bɛ moto boli la, moto in bɛ ka boli i fɛ, muso dɔ bɛna nɔrɔ i la, ni m'i jajɛ, a bɛ kɛ furu ye. Nka ni moto pinɛ sɔgɔra, o b'a sɔrɔ i bɛ moto ko dɔ la, a muso ko ti ɲɛnabɔ tiriki taraka. N'i sugora k'i ye nɛgɛso boli la, o b'a sɔrɔ muso ko dɔ b'i sen nɔ, o ti ɲɛnabɔ. N'i sugora k'a ye i bɛ dibi la ka taa yeelen sinna ka taa minɛ, o y'i ka hadamadenya dilanlen Ala yɛrɛ fɛ, k'a sɔrɔ n'i ma tu kɛ, i ma ta kɛ. N'i sugora k'a ye i bɛ seli la, o waati la i bɛ don ko kɔrɔ, a bɛɛ bɛ sema. N'i sugora k'i ye selijiminɛ na, o waati la i ni maa minnu b'i jɛ, a bɛɛ bɛ kɛ maa kɔnɔ jɛlenw ye. N'i sugora tuma min k'a ye i bɛ seli la misiri yɛrɛ kɔnɔ, o tuma na fɛ i b'a sɔrɔ waati jama ɲɛmɔgɔya ka surun i la, maaw bɛ tugu i la. N'i sugora k'a ye e de tun bɛ ka nzamɛ tobilen dun, sogo b'a kan, kɔnɔrɔbana de bɛ n'i minɛ, a tɛ fara i la n'i m'a ɲɛɲini fiyewu, i ni suramɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na. N'i sugora jakumani la, o y'o kelen ye. N'i sugora wulu la, i jɛɲɔgɔnkɔrɔw bɛ k'i janfa, k'i juguya. Wulu ye kɛrɛfɛ jugu ye, wara don mɛ a bɛ balo maaw fɛ, a juguya tɛ se k'i ka maaya tiɲɛ, mɛ a tɛ fara i la. N'i sugora kɔlɔnkɔrɔ la, o y'i jɛɲɔgɔnkɔrɔw y'i ye hɛrɛ kɔnɔ, u b'a fɛ k'i janfa. N'i sugora kɔlɔnkura la, o fana y'i jɛɲɔgɔnw ye, u b'a fɛ k'i janfa. N'i sugora ka marifa y'i bolo, i ye dɛbɛli min tigɛ diɲɛ na, i ka dɛbɛli ɲana ka ban, i da i ka sunɔgɔ, mɛ i bɛ baara kɛ, sababuw ɲɛɲini. Ni Ala sɔnna, hakililatigɛ da ka sunɔgɔ, o de ko don. Ala sɔnna, i ka ko ɲacɔ don. N'i sugora ka marifa ye maa wɛrɛ bolo, janfa tigɛr'i kama. N'i ye saraka bɔ, o saraka ye jumɛn ye? Takula b'o saraka, ŋɔmi b'o saraka, k'o di denmisɛnw ma, o k'a dun. N'o kɛra, a bɛ kɛnɛya dɔrɔn ka taa kale d'a ɲɛ. N'i sugora facɔ la, o tuma i ye gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ min ka teli, o bɛ saraka ni mun ye? I bɛ fini ɲuman dɔ bɔ i yɛrɛ kan na ka t'o di mɔgɔ dɔ ma, se b'i ye ka tɛmɛ maa min kan. N'i sugora tuma min na i ka banbagatɔw la, kana dɔ wɛrɛ kɛ. Maa min fatura, i mɔmuso wali i ba wali i fa, a nana foli k'i la, dugu mana jɛ ka ban, si ka malo bɔ kilo 5 don wa, malobɔrɔ 10 don wa, malobɔrɔ 1 don wa, o bɔ i k'o kɛ saraka ye, i k'a di fantanw ma. Banbagatɔw b'o hinɛ sɔrɔ, wa i yɛrɛ b'a barika sɔrɔ. N'i sugora k'a ye i bɛ ka sumanakunu bɔnni ji kan, i bɛ wari o wari sɔrɔ, wari in tɛ mara i bolo, a bɛɛ bɛ tiɲɛ. N'i sugora k'a ye e bɛ pan komi kɔnɔni ka t'i yaala, i bɛ baara o baara daminɛ, baara in bɛ s'a jayɔrɔ ma, o b'i jɔ. N'i sugora k'a ye, o tuma na sugo bɛ fɛn ye, an bɛna sugo jɔ, n bɛ taa ni fɛn dɔw ye minnu bɛ kɛ maa la kɛnɛ kan, n'a ni sugo tɛ kelen ye. O tuma na sa, muso min n'a b'a ka so kɔnɔ, a denmuso npogotigi, n'o bɛ muso ka taafe dɔ ta dɔrɔn, a ba ka taafe dɔ ta k'o siri a la, a bɛ bɔ bɔlɔn kɔnɔ ka taa ciw kɛ n'a ye. N'a ye tulonkɛ kɛ n'a ye don o don, siga foyi t'a la, a ba ti sa fiyewu. Cɛ min ye tulonkɛ kɛ ni npogotigi in ye, f'a dɔ ka tulonkɛ kɛ ni ba in fana ye. Ni muso min i ka sigilankuru n'a bonyana cogo o cogo, kan'a ta k'a sigi a ka dumuni minɛ sigi a kan ka dumuni dun a rɔ, hali n'i kɛra waliju ye, i ti sa fiyewu ni dɔ ma jɛnɛya k'i la. O tuma muso min n'a bɛ dumuni minɛ sigi finɛtiri la, a bɛ don bon kɔnɔ ka t'o dumuni minɛ jigin k'o dun bon kɔnɔ yen, a tɛ fatu f'a ka nson wolo a denw nɔ. O tuma muso min a bɛ taama, a bɛ tigɛ kɛ den bamananfini la, a b'a wɔrɔ k'a ɲimi, a b'a wɔrɔ k'a ɲimi, o den, o tuma ani sinji bɛ ɲaami, o tuma o den bɛ kɛ denjugu ye, den bɛ kɛ denjugu ye. O tuma na sa, muso min n'a bɛ taama, n'a b'a senfɛ ka taa, n'a ye walifɛn bilen, a y'o ta dɔrɔn k'i kɔfilɛ k'i ɲɛfilɛ k'a dogo den bamananfini la, o bɛ den kɛ nson ye. Muso kɔnɔma n'ale ye ntotosogo dun, o bɛ den fana kɛ denjugu ye. Muso kɔnɔma n'ale b'i sigi minɛn dabirilen da la K'a sɔrɔ foyi ma bila a jukɔrɔ, hali n'a kɛra finsigi ye wali bɛlɛkisɛnin ye, o ta in ŋaniye la, i k'o bila, i k'o bila. N'o tɛ, ni den bangela, a tɔgɔ bi bonya, mais barika tɛ k'a tɔ la ko la. Maa min b'a ɲi k'a sɔnni tigɛ, o bɛ hadamaden si dɔgɔya. Sufɛ ɲirɔ bɔla, o gɛrɛsɛgɛ ka dɔgɔ. Gɛrɛsɛgɛ bi bara ɲindaraw de rɔ. Mɔgɔ min b'a ɲirɔ bɔ ni kalama ye sufɛ, ka tila k'o kun kari k'a tulo labɔ n'o cɔ ye, a tigi tulo bi don a dahirimɛw la, a t'a si ye. Mɔgɔ min bɛ to ka dumuni kɛ a tɛgɛ kolen, k'a tɛgɛw jɔsi fo ka jigin bolokalaw rɔ, ka na jigin a sendɛgɛw rɔ, o tigi bɛ bɛn ni maaw ka nsaamɛ duman mɔlen ye. N'o tɛ, i yɛrɛ kɛ man di ka dɔ daga sɔrɔ. O tuma na ko Amadu. O tuma na sa, ni maa min sugora, n'i bɛ sugo tonso la waati bɛɛ, i bɛ tonso gulonlen ye tuma bɛɛ, kumasuli de bɛ k'i la i ka hadamadenya kɔnɔ. Maa min a k'i kɛra cɛ ye wali i kɛra muso ye, n'i sigira gabugu kɔnɔ, kana dumuni kɛ gabugu kɔnɔna na, a bɛ futinɛ se maa ma. N'i dar'i wo kɔnɔ k'i sen fila cɛ k'o da dɛnɛ la, i ti sa so. I mana kɛ cogo o cogo, i bɛ sa tunga fɛ wali i bɛ sa bɔlɔn kɔnɔ. Ni maa min kɛra cɛ ye wali muso ye, fitiri don kuma, k'i bolo fila da i kɔ kun i ka da fɛ ka taa du wɛrɛ kɔnɔ, o ti gɛrɛsɛgɛ mara. Ni maa min kɛra cɛ ye wali muso ye, n'i kɛra dutigi ye, ka dumuniminɛ ta sigi kinbiri ka sanfɛ ka dumuni dun, n'i kɔrɔla tuma min, i den bɛɛ bɛ taa k'i to yen. O tuma na, muso kɔnɔma, kana bulɔki bɔ i kan na k'i sigi du kɔnɔ ko maa tɛ yen. Dɛbi dɔw bɛ tɛmɛ, n'u ja dar'i kan, o bɛ den kɛ ɲama ye, a daji bɛ bɔ, a ɲɛjɛ bɛ bɔ, a bɛ ŋunuma. A den bɛ se ka san 4 kɛ, a tɛ sigi, a kan tɛ se a kunkolo kɔrɔ, o ka teli ka den sɔrɔ. O tuma na sa, adamadenya tinɛw de ye ninnu ye ka taa. Ni maa min ye ninnu dɔw lajɛ, Ala bɛ se k'i kisi ko dɔw ma, n karamɔgɔ Adama. Banikɔ Amadu, n ma foyi kɔ, n tɛ foyi kɔ. Bi an bɛ to Banikɔ hali bi. Fɔlikɛ jɛkulu b'an bolo, u b'an ɲɛnajɛ dɔɔni. Lafiɲɛni k'a bɛ kɔmɔsuruku ka di yan. Maninfinya tinɛw hakili la, o dantigɛtɔ don. A tɔ caman de b'an bolo. A bɛ ORTM sanfɛ, baroda kɛnɛ kan. O kumana, ni Ala sɔnna, ORTM 2 jalasi so jaso filɛbaw, an y'a dabɔ min kama nin don dɛ. Banikɔ Amadu a ko: Adama, n ye min kalan, Ala ye min di yan, o de ye nin ye. Ni Ala sɔnna, an b'a di koyi. An ka taa Banikɔ, an ka taa Banikɔ. Kɔrɔlen min ni a bɔra so, nin de cɛ ka ɲi. Ni maa y'i bɔ fa dɔn, i b'i ta fa dɔn koyi. Bi Banikɔ Amadu, anw ko hali bi, hali bi n'a bɛ baro la, o b'a yira k'a fɔ a tɔ bɛ sen na dɛ. An bɛ min fɛ ko o tuma na, dɔw bɛ maa bolo, dɔw ye Ala ta ye, nka Ala ye dɔw dilan ka d'an ma. Ntɛnɛn ye don dɔ ye, kari ye don dɔ ye, ko fini ko dɔ bɛ maa na, taama dɔ bɛ maa la, du jɔ dɔ bɛ maa la, hali foro kura a labɔli dɔw b'a la. Amadu, n bilasira don na, bɛɛ tɛ don dɔn. N bɛ don yira i la. N bilasira. Adama, n bɛ don walawala, a tɛ teliya mɔgɔw ma, n bɛ ko in walawala. O de cɛ ka ɲi. Denko, o ka di a bɛɛ ye. An sigi kun ye denko ye. O sɔrɔ. N'o tɛ, an bɔra denya la, ɲɛdaw kɔrɔ mɛ sa. Ni cɛ. An bɛ ka kunda fɛn min kan, kɔrɔbaliya don. O tuma, denko ka di. Ni cɛ. Fɔlɔ, an ka jamana in kɔnɔ, a dɔnni yɛrɛ yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min, ni sisun ni jala falenna njugun kelen nɔ ka wuli ɲɔgɔn fɛ ka suli sira kunna, ni den ma kalo 6 sɔrɔ, den tun tɛ taa bɔ o jukɔrɔ. Kalo 4 don, kalo 4. Ni den ma kalo 4 sɔrɔ, a tun tɛ bɔ o jukɔrɔ. A bɛ fɔ o den ma ko den kuludabali. N'a bɔra o jukɔrɔ, kɔlɔlɔ dɔ bɛ se k'a sɔrɔ. Sisun ni jalasun falenlen ɲɔgɔn na tan ka yɛlɛ ka tila ka kɛ sira kunna, o tuma na fɛ, dentigi bɛɛ, a tun bɛ f'o ye: i ti bɔ sira in fɛ, i bɛ taa, hali n'i bɛ taa dugu la ni den waati, a kun ti don o jukɔrɔ ka bɔ. N'o tɛ, o den caman kɛ man di. O ye jiri fila ye minnu taara u ja da o ɲɔgɔn sira kan. Wala, o jiri fila tɛ bɛn. Si ye dɔ in ye, dɔ in ye jala ye. Awɔ, dajugulankari ani si jansa yiri, o fila tɛ, olu tɛ kan kelen fɔ, olu tɛ kan kelen fɔ. Si y'a yɛrɛ ta ye, mais jala y'a yɛrɛ ta ye. Mais o fila ma u nɔrɔ ɲɔgɔn na ka wolo ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ sira kunna, den kuludabali tun tɛ bɔ yen. Ka kuludali kɔrɔ ye jumɛn ye? Tant que n'a ma kalo 4 sɔrɔ, a tɛ bɔ a jukɔrɔ. Ɔ, mais maaw y'o u kɔ don o ma. Kosɛbɛ. Adama, fɛn ninnu ti kɛ ten. So kura ti jɔ ten. Adama, so datigɛ fa bɛ yen. Adama, bon yɛrɛ dilan dafa bɛ yen. Maa b'i da cogo min, o bɛ yen. Ni bana tɛ kɔni, dilan dafa bɛ yen. I m'a sunɔgɔ k'i to fa min ka sa, n'i yɛlɛma cogo min, o bɛɛ ye. N'o tɛ, dacogo bɛ mɔgɔ la. Adama, fa dɔw bɛ yen, n'i ye so datigɛ k'a si ye, I kunna jara a ka kɛ banabaatɔ gɛlɛn ye sa kɔnɔ, n'o tɛ san o san a bɛ su jɔ dayɛlɛ ka bɔ. Ɔ, tile bi yolo b'o la. Tile bi cɔ yolo, o ka don i ka bon kɔnɔ, k'i ka bon dasi ka don ani finɛtiriw ka don fɛn fo ka bon kɔnɔna kan, hali tɛ se filɛli kɛ bilen. Tile bi yolo bolo. O tuma na fɛ, n'o kɔni kɛra kaba, i jigi bɔ, hali ni miliyari bɛ, a bi ban. Bitigi b'o cogo la. Bitigi o bitigi datigɛ bɛ k'a si tile bi yolo la, i bɛ ka min sɔrɔ, n'i y'a sɔrɔ a dilanlen kun don i fɛ k'i y'a sarakaw n'a yiriw bɔ, i bɛ ka min sɔrɔ, a bɛ bonya n'o ye. E ka duguba lajɛ taa tan, i bɛ duguba lajɛ ka taa na, n ka misali ta yɔrɔ jumɛn kan? Dabanaani. Bisimila. N'i bɔra Paris ambassade sira fɛ, o tuma na i kɔ, i t'i kɔ don kɛɲɛ bani ma wa? Kojugu. K'i ɲɛsin misiriba ma, o tɛ baba ye, ani b'a fɔ ko kɔgɔdugu wali kɛɲɛka wa? O tuma bolo fila in lajɛ sisan. Ni bolo fila in na, fa jumɛn ɲɛsin bɛ kɔrɔn fɛ? Ɲumanbolo tɛ yan? O butikiw bɛ cogo di? E ka kinibolo ta in fɛ. Nin ye tiɲɛ, nin ye tiɲɛ, faamunen don. Mais u t'a dɔn. Nin ye tiɲɛ. I bɛ min sɔrɔ ni i bɛ a kare kɔnɔ A dɔw y'a dɔnbaliya ye. ka don bozola kɔnɔ, n'i b'a kare kɔnɔ, bitigi mun ɲɛsin bɛ irigoro o mɔ ta ka sin kɛɲɛka mɔ, i bɛ fɛn sɔrɔ. Ne cɛ. Mais n'i yɛrɛ kɔni bɛ kinibolo in fɛ k'i ɲɛsin tilebi mɔ cɔ ye, ayi, aw tɛ se ka tilebi fɛ mɔgɔ ninnu bɔ dɛ, minnu ɲɛsin bɛ kɔrɔn. Ski. O man ka sa ara ta ka taa bani kana maa ɲininka. Ne cɛ. O minɛ ka taa fo ka taa gun misiriba seleke la, e k'a lajɛ tan, misali dɔrɔn de don. Ne cɛ. N'o tɛ, an ma bolo si maa ka bitigi la dɛ. Ne cɛ. Voilà, an ɲɛ bɛ misali min don, Ala ye dɔnni min di Banikɔ Amadu ma, o y'o ye. O tuma tilebi yolo bɛ maa ka nafolo fa. I y'a mɛn, Ala kalila tilebi yolo yɛrɛ de la wa wasaki don wa, o de don. Ala kalila tilebi yolo min na, o de don. A maranga tile bɛ kolongolo mɛlɛkɛw fɛ, jinɛ dɔw de bɛ taama a nɔ la, a bɛ fɔ o de ma ko nangelenni. I y'a mɛn, dɔw b'a fɔ labitani. A dɔw tuga hali ni n'a bɛnna, o y'i ka tunga bannen i bolo, tant que ni m'i ko sa, i tɛ kɛ maa ye bilen. O de kama, Amadu, an bɛ maaw ye, dɔw bɛ taa tunga la san sigi ka wɛrɛ sigi, foyi ti dilan. Maa min b'i O sɔrɔ kumana yen u bɔtɔ ni nangelenni bɛɛ la. Ɔwɔ, maa min b'i sɔrɔ yen, o bɛ sɛbɛ sɔrɔ k'i to yen. O bɛ baara sɔrɔ k'i to yen. Hali n'i ye baara sɔrɔ, a bɛ laban kasara la. I y'a faamu? O kɔfɛ, o kuma na sisan, o mɔgɔw b'a la. N'i y'a ye k'a fɔ jiri kɛra nguloma saba i ka du da la, ngulo kelen tigɛ bɔ a la. Ni jiri falenna k'a kɛ nguloma saba tan, balima saba, k'a kɛ tɛ ɲumanni ye, kelen tigɛ bɔ a la dɛ. Allahu akbar. Jinɛ min bɛ sigi a la, o de tɔgɔ ye ko nangelenni. A bɛ sunɔgɔ, o ye sunɔgɔ da ye. N'a ɲɛ yɛlɛ ka bɛn ni hali ni yiri, a b'o bɔ bon ni biɲɛ b'a bolo. Maa minnu bɛ yen ni u sikun bɛ sin ka kuru ten, a b'a yɔrɔnin siyan i b'a fɔ dugumɛnɛ kinda. A kɛlen k'o yɔrɔ siyan, o siyani in bɛ tila ka na kɛ kuru ye ka n'o funu k'o don farikolo la, opereliw bɛɛ kɛ, fɛn bɛɛ bɛ kɛ, o kelen bɛ k'a sata ye. O fɛn kelen in bɛ tila ka k'a sata ye. A bɛ sɔrɔ o de fɛ. A ka biɲɛ bi siɲɛ ni fɛn min ye, nangelenni, musow bɛ sɛgɛso min firi, o de kama dutigi dadɔnbaa tun b'o cogo la fɔlɔ. Ni i buramuso taara sɛgɛso firi so kɔfɛ bi, i b'i kun bɔ k'a jate minɛ, n'i y'a sɔrɔ sɛgɛso in ma yɛrɛkɛ dɔrɔn, i b'a gɛn k'a ka taa yɛrɛkɛ. Ale bɛ biɲɛ turu sɛgɛso rɔ, a bɛ min n'o ye. Kelen, n'a y'a sigi sɛgɛso tolen ka fɛn o fɛn bɔ, a t'o bon ka jɛ ye wa, a tɛ dɛsɛ o la. Kungo bo, a bɛ don misiw rɔ cogo min, a bɛ don bani hadamaden de rɔ ten. A bɛ fɔ o de ma ko nangelenni. O tuma na, ni maa o maa bɛ yen n'i ka butigi kɔni datigɛra yen cogo la, i curonna, n'i bɛ bo jɔ, n'i sera so kɔnɔ, i donjɔ bo kɔnɔ, porte ka yɛlɛ ɲuman bolo fɛ k'a da dɛnɛ la, kini bolo ka kɛ bo kɔnɔba ye, dilanw bɛ da fan min. I dontɔ bo da fɛ, porte yɛlɛ ɲuman bolo la k'o da dɛnɛ la ten kɔki, i b'i don dɔrɔn k'i ɲɛ bila i kini fɛ, ka bo kɔnɔba filɛ, dilanw na yɔrɔw ni fɛnw kini fɛ. Waati bɛɛ, i ka soden o soden, i b'a kɛ ten. I ka da yɛlɛ kini bolo fɛ. Ɔ, i bɛ da yɛlɛ i ɲuman bolo la tan I ka k'a dayɛlɛ. pousser dɔrɔn k'a A dɔrɔn t'o da dɛnɛ na kogo la. ka don i kini bolo vide, i bɛ don dɔrɔn, i b'a sɔrɔ dilan da yɔrɔw filɛ. O tuma, o de ye bo rɔsɔn hɛrɛma ye. N'i y'o kɛ, i ni siri ti ɲɔgɔn sɔrɔ, i ni kiriti karata ko ti ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma, dilan dafa ye o de ye. So bi kɛ tan. N'i bi so jugɔ, so kan ka jugɔ don min na, n bɛn'o d'a ma. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitatin ayamin. A ko n ye n ka sankolo ni dugukolo jɔ k'a ba tile 6 kɔnɔ. A daminɛna dɔnni yɛrɛ tariku kɔnɔna ye min ye sisan, n bɛn'o de fɔ a ye. E min ye bayanu kalan, n'i y'o kalan kuranɛ kɔnɔ, ne kan t'o ma dɛ, mais dɔnni yɛrɛ tariku ye min ye sisan, dugukolo jɔli daminɛna don min na, o ye dimanche ye. O kama ni maa bɛ i ka dugukolo jɔ, i ka du, n'i b'i ka dugukolo jɔ, i ka baarakɛda, i b'i ka dugukolo jɔ, hali i ka usine, a birikiden fɔlɔ k'i gɛlɛya k'o da dimanche. O ye dimanche ye. N'i y'o kɛ i ti dɛsɛ o so la. N'i y'a tɔ ɲɛɲini dɛ. Ni ce. Sange sirilen, a ma fɔ birifini tɛ de ko ni min da jukɔrɔ ko kalasira, i t'o ye. I t'o ye dɛ. O kuma na fɛ, saraka ani yiri, yiri dɔw bɛ kɛnɛ kan min kun bɛ k'an ka cɛkɔrɔbaw fɛ kɛnɛ kan, e t'o dɔn wa? Ni ce. N'i b'i ka yiri, awa, entreprise bi wali i ka du bi, i bɛ seleke bɛɛ ta, dakisɛ, kɔɔrikolo, sibulu. O tuma o de tun bɛ to seleke bɛɛ la ka sɔrɔ ka siman to kan, bɔgɔ to kan. Wa siman bɛ to a fana kan. N'i y'o kɛ fɛn o fɛn na, Ala n'o ko kɛ siman yɔrɔ i ɲɛna. Est-ce que Dakisɛ ye min ye, dudenw ŋɛɲɛ bi kun ɲɔgɔn na. Kɔɔrikolo ye min ye, du bi maana bɔ waati bɛɛ, wa fɛrɛ ti don du kɔnɔ. O de tun ye an ka cɛkɔrɔbaw ye. Est-ce que Nka ko wɛrɛw b'a la, n'i b'i ka du kura jɔ, saraka wɛrɛw b'a la, Seko Amadu b'a dɔn. Ni ce. O tuma na, baro yɛrɛ teliya ma, ni maa min bi, awa, furutaama kɛ, furutaama don, don fila don, jumasi don, o b'a la. O tuma ani alamisa don, o de ye furutaama don ye. Bi, awa, n'i bɛ taama kɛ, furutaama don, don fila don, jumasi don, o b'a la. O tuma ani alamisa don, o de ye furutaama don ye. N'i bɛ juma ta kɛ, i b'o kɛ sɔgɔmada fɛ, mɛ kutuba jigilen, n'i ye juma furutaama kɛ, o nɔrɔ ka bon kojugu, a tɛ, o ti bɛn, o bɛ giriya, a ko bɛ giriya kojugu. Ni ce. Furutaama dɔw tɛ ntɛnɛn. N'i ye furutaama kɛ ntɛnɛn don fɛ, o furu kelen bɛ so ten. O tɛ bɛn dɛ. Furu woro bɔlen. Aa, o tɛ ntɛnɛn ye. Allah. N'o bɛ kɛra kɔnɔ, o bɛ yɛrɛkɛ. Est-ce que N'i ye butigi jɔ k'a ban, n'i b'a fɛ ka taa minɛnw ta, a ka ban fiyewu, i bɛ min ta o ka ban, i ka min ta o bɛ ban, i b'o butigi jɔ ntɛnɛn don de k'a dayɛlɛ ntɛnɛn, ka minɛnw karɔ ntɛnɛn. Ntɛnɛn ko ntɛnɛn, taa i ka minɛnw ta. Tu t'o la, kulusi t'o la, o ye diɲɛ dacogo ye. Ni Ala sɔnna, i tɛ foyi jigin. Jago baarakɛla b'a tulo ma da ka nin yɔrɔ in de lamɛn k'a fɔ jago baara, n'i y'ale kɔni daminɛ ka bɛn ntɛnɛn ma, hali i ka bitigi, i ka atelier, i ka nafolo ɲini yɔrɔ, n'i y'a dayɛlɛ ka bɛn ntɛnɛn don ma, o de cɛ ka ɲi. A bi kɛ i b'a fɔ bitigi kɔnɔ minɛnw, jama bɛ wele ka i b'a fɔ tasuma bɛ bila a la, a bɛ Est-ce que san de. Est-ce que O ye ntɛnɛn ye. Ni ce. O tuma na, Ala ye dɔw na, ntɛnɛn ye tasuma ye, o ka farin, tarata ye ji ye, alamisa ye fiɲɛ ye, araba. O tuma na fɛ, o de ye nabi ɲuman mɔgɔ duuru de don, olu ka don, o de bɛnnen b'o de ma. O tuma na, dɔnni yɛrɛ tariku kan, n bɛ ka min fɔ aw ye, a ye kisasu min diya ye ta, kisasu min diya ye, fɛn caman b'o kɔnɔ. Kabi tuma min na an fa Adama jigila ni sɛnɛni minnu taara fo kulu la, minnu taara fo ni nisɔndiya ye ani Alako ye, olu kɛlen k'a fo, u nana, u ye bo bo kɛ dugu kɔnɔ, a bo bɛɛ kɛra komi wusula, fo maaw b'u nu kɔrɔta a kasa nɔfɛ, parfum duman nɔfɛ. Est-ce que Dɔw y'o ye dɔrɔn, olu ko an ka taa foli k'a la kun. Est-ce que An bɛ taa foli k'a la. Ninnu ye bo min kɛ, a bɛɛ kɛra parfum an ka dugu rɔ. An yɛrɛw ka taa foli kɛ walasa an bo ka kɛ parfum. Ee, ko in ti kɛ ten dɛ. Olu taara foli kɛ tuma min na, u taara ni fɛn wɛrɛ n'a ta ye. O u nana, u ye bo bo kɛ, dɔ farala u kasa goya kan. Est-ce que O tuma, ni maa bi ko kɛ, i k'a k'i ni Ala cɛ, wali i k'a k'i ni yɛrɛ ka bamananya hɔrɔnya cɛ. I ye ko o ko k'o kama, walahi, Ala n'i dɛmɛ o la. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. O tuma na sa, ko in bɛ nin cogo la. Awa, tarata don, ni tarata min filɛ, n'i b'i kunsi dilan, a di tarata. N'i b'i kun digi, a digi tarata. N'i b'a fɛ k'i ka mɔgɔma ko o ko kɛ, siman yɔrɔ fɛn o fɛn na, o bɛɛ kɛ tarata don. Ala ye dali kɛ, tarata ye zurukalanɛni ka don ye. Maa o maa y'i ka siman yɔrɔw dilan ka bɛn ni tarata don ye, hali ni sɛgɛn b'i la, i ti sa fiyewu n'i ma s'i yɛrɛ kɔrɔ. Est-ce que Tarata den yɛrɛ ka fantanya kɛ k'a fɔ mɛnkɛ di, a o ye maa ɲɛɲini de ye o. Ni ce. O tarata den, Kosɛbɛ. ale ye bolokolo ye man di. Ale ye ji don ye o. Est-ce que Ɔnkɛ ji yɛrɛ don de y'o ye. O tuma, ɲɛ bɛ a la, araba don ani, awa, samedi, olu ye ɲɔgɔn sina de ye, fiɲɛ, olu ye ɲɔgɔn sina de ye. N'i ye den sɔrɔ tarata, a saraka dɛ. N'i y'a sɔrɔ samedi fana, a saraka dɛ. Samedi den, miliyaritigi sigilen bɛɛ k'a ja wulilen don ten, a hakili ma sigi k'a sɔrɔ se b'a ye. Est-ce que Maa minnu bɛ wari sɔrɔ n'u denmisɛnnin bɛ sin ka tigɛ ka sa ten, ɔ, olu sen b'o la. Est-ce que bɛɛ bɛ kamana gan? Aa, n fatɔma tun ye dɔ sɔrɔ koyi, wa kun garijɛgɛ de ka ɲi. Nka tɔgɔ bɛ Garijɛgɛ de fɔ. teliyara. A bɛ Tɔgɔ to diɲɛ fɔra. bolo dɔrɔn ka sin ka sa ten. Est-ce que Waritigi la, o denmisɛnnin min bɛ yen n'a bɛ san 50 sɔrɔ, o man ca dɛ, f'a k'i labɛn. Ni ce. Ɔnkɛ sange tɛ birifini tolen ye o. N'i donna kɔrɔ, i b'a kala Ni sira ce. ye. O tuma na a bɛ nin cogo la, arabaden b'o cogo la, araba ni awa samedi olu b'o cogo la, fiɲɛ ani fiɲɛ. Ni olu furula ɲɔgɔn ma, i bɛ taa sɔrɔ sigiyɔrɔ kelen tɛ sɔrɔ. Ni cɛ ko an ka taa yanfɛ, muso ko ne yɛrɛ labɛn ma, an ka bɔ yan. Tuma bɛɛ aw bɛ yɔrɔ kura ɲini. Alamisaden, o ye don min ye, i ɲɛ b'o la, o cɛlama ni o musolama, i b'a sɔrɔ n'a kɛra muso ye, a jɛɲɔgɔn t'a la ni cɛmaninw tɛ. Ani cɛw ka di ja dan don, mais ale tɛ furu sɔrɔ ka sigi ten dɛ. Furu man d'ale la, sigi kɔni nɔ. Ale mana sigi cɛlasigi rɔ, a donna kaso de la. O ye alamisa den. Fo k'a saraka di. O ye den min bangena alamisa. Kosɛbɛ. Wa n'i kɛra dutigi ye, n'i yɛrɛ ye alamisaden ye, tant que ne ta ma dilan, foyi t'a bali. Hali ne ye muso naani ta, i tɛ muso kelen sɔrɔ a yɔrɔ min bɛ musoya jɔyɔrɔ fa. Parce que ɔnkɛ e ni dusukasi bi min to ɲɔgɔn na diɲɛ na, musoko dusukasi de don, k'a sɔrɔ i sen b'u kɔrɔ, se bɛɛ b'i ye, mais tɔɔrɔ min b'i kan, i bɛ kasi de. I ta de bɛ kɛ sa, ya ala y'an yɛrɛ. Kosɛbɛ. K'a sɔrɔ ko maa nɔ t'i tere ye, nka i fana ma ko ɲɛɲini. Kosɛbɛ. O tuma jumaden, o de ye masakɛ ye. I ɲɛ bɛ ala tan, saraka bɔ don de ye alamisa ye. N'i b'a fɛ ka saraka bɔ ala ye, a bɔ alamisa ka dugawu kɛ kɔni. N'i ye dugawu kɛ alamisa, n'i bɛ saraka faga bagan, i b'a faga ka bɛn jumadon ma. Allahu akbar. N'i y'o kɛ kɔni, alihamudulilayi. Jumaden, kabini n'a fɔra i ye k'i muso jigira ka ban, i b'i lajɛ fini min b'i kan na, i bɛ don bon kɔnɔ, i bɛ t'o fini bɔ k'o da k'o ŋɛniɲɛ ka ban. O fini o ma ko sa, i b'o kuru k'o di mɔgɔ dɔ ma saraka. O y'a ka saraka fɔlɔfɔlɔ ye. Kaba fɔra k'i muso jigira, cɛ don a muso don a ka saraka fɔlɔfɔlɔ y'o den ye. Denba taara tin na ni fini min ye, sinji tɛ s'o den o fini ma. O ye den yɛrɛ bɛɛ ye, denba bɛɛ ye. Denbaw k'u janto nin na kosɛbɛ. Denba bɛ tin kɛ ni fini min ye, den i bangelen kɔ, den ka sinji tɛ bɔ o fini rɔ dɛ, n'o tɛ o bɛ den ka ɲɛnamaya de jasi pewu. Hali n'a ye ba sigilen ye ka sin bɔ ka don a da, n'a ɲɛnatigɛra dɔɔni, hali n'a ye ba sigilen kɔfa sin ye, foyi tɛ jigin a kɔnɔ ba in kɔ. Est-ce que A y'a kɔlɔsi, denw ka ko bɛ ba yan de. Ni tiɲɛ. A b'a janto nin yɔrɔ la. N'i bɛ tin kɛ ni fini min ye, tin bannen kɔ dɔrɔn, a y'a kuru o yɔrɔ bɛɛ, a k'a don mana sachet jɔrɔ, a k'a bila kɛrɛfɛ, a k'a mabɔ o la. Koba b'a ko, n'a kora, a bɛ saraka tu mɔgɔ dɔ la. O b'a yira muso bɛ yɛrɛmasɔrɔ kɛ ka fini min to a la. Kosɛbɛ. A ka ca ala fɛ, anw ka tabiya kɔrɔmaw na, o tɛ fini marata ye tugun dɛ. Fini don, a bɔra ko dɔ la. Kosɛbɛ. Fini in bɔra min na, n hakili la o tɛ don bɛɛ ko ye. Ɔwɔ, i bɔra gangan min na, a tɛ mara bilen Ni dɛ. tiɲɛ. Wa den sinji tɛ se a ma. Est-ce que k'a sɔrɔ i bɛ musow de baro kɛ kan mɛn, ee, ko ne yɛrɛ ka jiginni kɛra ka nin de to n na koyi, hali bi k'a fini tɔ filɛ. O tɛ mara koyi. O tɛ fini marata ye. I o tɛ mara, o bɛ den ka ko baw. Allahu akbar. O tɛ mara. Fɛn min bɛ mara denba fɛ, den bɛ dɔw bi bange, u bɛ na, i b'a sɔrɔ u bɛ foroko de kɔnɔ, i b'a fɔ bɔrɛ. Den minnu bɛ na, u bɛ foroko kɔnɔ, fo dɔgɔtɔrɔw bɛ foroko ci ka bɔ a da la. O foroko min filɛ, o den yɛrɛ min filɛ, i ɲɛ taamasiyɛnw la, maa ka juguya tɛ se o la dɛ. O denw bɛ na, i y'a faamu? Fɛn min min mara den, barajuru, o kuru min filɛ, n'o barajuru in b'i bolo, i b'o ja k'o mara. Hali n'a kɛra kamalenkɔrɔ ye, farigan gɛlɛn dɔw bɛ n'a minɛ, n'a y'o daji ji rɔ, fura bɛɛ kɔda k'o d'a ma, o saya kelen ma bɔ ala fɛ bilen. Est-ce que Barakun jɔyɔrɔ filɛ. A bɛ fɔ ko barajuru, ayi dɛ, ja kɔrɔ dɔ de nin ye. Kɔrɔ b'a la kɛ. Ni tiɲɛ. O kuma na fɛ, a b'o cogo la. Kunsigi min bɛ bɔ den kun na, kunsigi in fana b'o kelen la. Den kunsigi I b'i fɔlɔ. jija den kunsigi fɔlɔ, n'a kɛra cɛ ye, komi dɔw ninnu bɛɛ n'i ta don. Don dɔw bɛ yen, sanu bɛ don a den bolo la, mais don dɔw bɛ yen, sanu tɛ don dɛ. Don dɔ bɛ yen, n'a ye sanu don, ne yɛrɛ sigilen tɛ nin ye, ne tɛ sanu, n tɛ sanu fɛ. Ɔhɔ, ɔhɔ. Hali n'i nana ɲinɛ, n b'a fɔ bɔ n'a ye. Ne bolo tɛ, a si t'a la. Ɔ, a ka ɲi. Nka si t'a la. Ee, cɔni yɛrɛ Adama. Awɔ. A na kɛ i y'i ta in sɛbɛn A si ɲɛɲini t'a dɛ. la dɛ. Sanu bɔla, dɔ bɔra n kɔrɔ, a ma mɛn ko ale na mɛn ni sanu kulu ye. N ko jigin n'a ye, taa i ta ka taa feere, n bɛ min fɛ, o y'a wari ye, nka n tɛ sanu fɛ. Ala kama, o taa n'a ye ka bɔ n na. Han, muso dɔ kɛ ma kulɔrɔta kuru puruti ka papiye ba, n ko kana se n'a ye mɔ, ne ba, taa n'a ye, n tɛ sanu fɛ. Ne ka ko tɛ sanu ko ye. N tɛ sanu fɛ, o y'i bolo don i da kɔrɔ. N ko n t'a fɛ. Parce que N tɛ sanu ko la. Hali n bolo dɔtɔ filɛ a kɔrɔ, i bɛna tɔɔrɔ se n ma, n tɛ n lafiya diɲɛ na bilen. Parce que Den bɛɛ tɛ sanu fɛ. O tuma na fɛ sisan, kunsigi min b'i bila, dɔw ta ye sanu ye, dɔw ta ye warijɛ ye, dɔw yɛrɛ ta ye nɛgɛfin ye. O b'a yira yanni ka nɛgɛ don den bolo la, ka kɛ warijɛ ye, ka kɛ sanu ye, ka kɛ masiri ye, den bange don, o ɲɛɲini fɔlɔ dɛ. Den bange cogo, o kan ka dɔn. O kan ka dɔn. Den dɔ bɛ yen, a bɛ bange don dɔ la, kalo tile hakɛ dɔ don, n b'o don ta k'o f'i ye sisan. N bɛna na don a dɔ la ka dɔ fɔ ka dɔɔnin to, walasa maaw kana diɲɛ gundo kana ci. I yɛrɛ ka jamana in k'an sɛgɛn dɔɔnin ta, dɔɔnin fɛn wɛrɛ tɛ o. Dɔnni dɔw bɛ yen, jamakulu, n'i ye maliden tila tilayɔrɔ saba ye, i b'a sɔrɔ tilayɔrɔ kelen o de b'a gundo dɔn, mais tilayɔrɔ fila in t'a gundo dɔn. O dɔnni ye. Kosɛbɛ. Wa dɔnni tun bɛ furu dilan, wa a tun bɛ ladamu kɛ. Ɛ mais dɔ wɛrɛ la, denbaw kun tɛ nin ye du kɔnɔ. Anw yɛrɛ ka musokɔrɔba dɔ tun bɛ yen, den min bɛ kasi kojugu du fitirida fɛ. I y'a mɛn wa? A bɛ kasi fitirida fɛ ka kasi, den fitirida kasi dɔ bɛ yen, o bɛ hɛrɛ jɛ. Musokɔrɔba in de tun b'i dogo ka bɔ so kɔnɔ, filenkolon b'a bolo, ka taa bɔ dɛnɛ kɛ tan kurururu. Denba b'a fɔ, ɔ i tulo t'a la, dɛnɛnkurun don na k'a filɛ. N'o fɔra, den in b'i kɛ sewu, a tɛ kasi bilen. Ne cɛ, ne cɛ, nin kɛra n bɛɛ la koyi. U tun bɛ filen kolon de ta ka munumunu ka filen koronto koko bolo la, den ja bɛ tigɛ, ba in b'a fɔ a ye ko kan'i makun dɛ, dɛnɛnkurun don na k'a filɛ. Dɛnɛnkurun don tɛ, o dɔnni ye. O ye dɔnni dɔ ye. O bɛ komi an ka taa kɔmɔturu. Kosɛbɛ. O dɔnni ye. O dɔnni ye. Ni cɛ. U bɛ ka fɛn bɛɛ lakali ka ɲa. Ni cɛ. K'a bɛɛ gundo walaka, mais e ɲɛ b'a la kɔmɔko ye sɛnɛ fɔ. Amadu, k'an ka jamana yɛrɛ kɛ jagoya, nka bi anw bɛ ka kɛ ngɛrɛ ye k'an yɛrɛ furu fara. I m'a ye réseaux sociaux kan, i bɛ yɛlɛ kumasow sanfɛ, i bɛ jafilɛsow lajɛ. Maa minnu bɛ yen, minnu ye tile 3 kɛ dɔnnibaa dɔ kɛrɛfɛ, a ka cidenya, a ka siyɛ san, a ka furakari, o taara kɛ dɔnnibaa ye. N'o ye lakali kɛ, o bɛ dugu de ci. Kuma yɔrɔ tɛ jama ye. Dɔnnibaa de bɛ kuma duguko la, ka kuma jamana ko la, k'a sɔrɔ hali o man kan ka kuma duguko la. Kosɛbɛ. Adama, a filɛ nin ye, n bɛ kulusi kelen di sisan, kuranɛ kolo ko tɛ dɛ, n bɛ kulusi kelen di sisan, maa o maa bɛ taa jama rɔ, i k'a kulusi san. N'i bɛ taa dugu o dugu la, n'i ye lakaribaa sɔrɔ i la o dugu la, kana maa ɲininka, o fana dugutigi nɛnilen don, wa o denw kɛlen don k'u faw fana nɛni. A filɛ nin ye, n'i bɛ bɔ, a tulu in de bɛ da lemurukumuni da la. I bɛ lemurukumuni da tigɛ ka tulu kɛ k'a da kelen kɛ tan, k'a fɔ tu bisimilayi. Tu bisimilayi. I bɛ taa dugu min na, i b'o tɔgɔ ta. Ne karisa ni dugu in dugutigi tun ye filan ye, an y'an ka filamaya kɛ, dugudenw ma dugutigi lakari, ne karisa kana lakari dugu in na. Tu bisimilayi. Ne karisa ni dugu in denfaw tun ye filan ye, dugu in denfaw u ma lakari, ne karisa kana lakari. Tu bisimilayi. Dugu in denbaw ni ne tun ye filan ye, ne karisa dugu in denbaw ma lakari u denw fɛ, ne kana lakari. Tu bisimilayi. Ne karisa ni dugu in denw kɔrɔmusow tun ye kelen ye, an tun ye filan ye, a kɔrɔmusow ma lakari, ne karisa kana lakari. Tu bisimilayi. Ne karisa ni dugu in nɛgɛkɔrɔsigibaw, ne n'olu tun ye filan ye, o nɛgɛkɔrɔsigibaw ma lakari, ne karisa kana lakari. Tu bisimilayi. Ne karisa ni dugu in kɔmɔtigiw tun ye filan ye, dugu in kɔmɔtigiw ma lakari, ne karisa kana lakari. Ne ko Ala, ne ko a kira, i b'a co lemurukumuni da la, i b'a tulu kɛ tan, i b'i tenna i ɲɛda mun n'a ye dama. Ni kuma bilal'i kɔrɔ, karisa, ɔ kuma b'i bolo, n'i kumana ni mɔgɔ wɛrɛ kumana o kɔfɛ, o tigi tɛ maa si ma. Amadu, ne kɔni ye n ta mun fo mun ko ɲuman, lemurukumuni de tɛ n bolo sa, tulu fana tɛ n bolo, nka ne kɔni ye n ta mun. Ale man ɲi dɛ, lemuru a fɛn man ɲi. A dugu la, i bɛ taa sɔrɔ a den bɛɛ b'i ladamu k'i kunbɛn, maa tɛ se k'i dɔgɔya i ka hɔrɔnya kan. Bon, nin ye anw ka bamananya sigiyɔrɔw de ye. Ni anw ka jamana ka di sanu tɛ, ni Mali ka di wari tɛ, cogo ani bɔyɔrɔ, ani anw ka jamana kɔrɔlen, anw ka jamana kɔrɔlen bɛ jɔnni bolo, a ɲɛfɔba man ca. Baliko Amadu, Seko Amadu, a bɛ a yɛrɛ jabala la, i ka dɔn Mutugulakaw fɛ yen nɔ. Bi an ka nɛgɛjuru a bɛna jira aw la, jabarani ale dugu ma. O kumana an b'a yira aw la k'a fɔ Amadu yɛrɛ ka awa denmisɛnw b'a kɛrɛfɛ, olu ye fɛn dɔ fɔ an ye, an bɛ nin yɔrɔ in jasa.